entreprise Jangine Samake construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la maa min be no I ka dugukolo b'i bolo I b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ I ma tɔɔrɔ I ma degun ni ka asɔrɔ la I jigi kɛ entreprise DSC construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake construction be so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o ta bannen dɛ maa min be no ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la I tɛ fɛ I ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma sosarako la o kuma la entreprise Jangine Samake construction be ta I ka so luwansew minɛ ni kana di ma fo I sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ I ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ be no aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake construction u nalen do o bɛɛ lajɛlen kama o kuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'aw ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake construction o kuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la bi jumai me kalo klitan ani wolonvla samba flani muga ani nani aw munu ba fle sanga anaka wakati anga bololo sira kirengen na bela jilinka mali kono ya kata se mali ko kanama ambe aw bela jilin fo aka wakati o chugala kuna funi mina bo sika makono tene fuka trasi jumama niyo wati seli ayo bismillah kuna fondamna labi anga jamana ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin anga jamana ɲɛmaakɔrɔ ale ma ni o ye Modibo Keita mi ni atayana me kalo tile 16 san 1970 ani wolonvla am se ka fɔ ko ɲina ya san 47 de ni ale kɔni tayana anga cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale tɔgɔla ni colonel Asimi Goita ye anga ministre ɲɛma no ye dɔgɔtɔrɔ Shogal Kokala Mayiga ana nɔfɛ mɔgɔ u kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taga Amdalaye o kaburu na ka taga jiri fere kɔni ka o da an ka ni jamana ɲɛmaakɔrɔ in ale kaburu kan nga ministre be no ni ale ɲɛsinen bɛ kalanko koɲɔw ma n'ale bɛ wele ko dɔgɔtɔrɔ Amadou Si Savane ale kɔni ye kunnafoniya cari araba tɛmɛnen na conseil des ministres min ni a kɛra a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye CAP ye ni ale certificat d'aptitude formation professionnel ye ko o kalanden 10 ni 760 ani 3 de be no minnu kan ka kimeli ka o kɛ filière industrielle o kɔnɔna la olu ka kimeliw kɔni be daminɛ bi mais kalo tile 17 ka taa kuncɛ mais kalo tile 22 san 2020 ani 4 fɛn min ye defu kimelikɛlaw sa olu ka kimeli baaraw kɔni be daminɛ bi mais kalo tile 17 ka taa kuncɛ mais kalo tile 22 san 2020 ani 4 u bɛna tila kalanso 26 de ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye defu kimelikɛlaw sa o ma bɛ t'i jɔ ba 349 ani 9 a kunkan fɛn olu ka kimeliw kɔni bolodalen do ni ka juin kalo tile 3 kana se a tile 5 ma san 2020 ani 4 ani woro san 2020 ani 4 an ka ministre ɲɛma no ye dɔgɔtɔrɔ Shogal Kokala Mayiga ye katikaw ulu feno balantan terrain kura kɔni o dayɛlɛla ulu feno min n'a tɔgɔ dara Salif Keita Domingo ni ale fana de kɔni ye kɛra premier ballon d'or africain taba o ye ale kɔni an dabama ka wele kɔni sera ama an bɛ dugawu kɛ Ala ka barabara dali nɔgɔya a ye katikaw kɔni nin kɛra nisɔndiyaba ye ulu bolo u si ma to kɔ bɔra ni ka nin nisɔndiya in kɔni ka o kɛ donso ka taa se fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min ni ale be no ni o ɲɛsinen bɛ an ka samata sɛgɛw ulu kɔkɔrɔmadoni o ma ani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu be no ni o ɲɛsinen bɛ musolakaw tɔgɔ la ko koɲɔw ma bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ni ka nin kɛ I kunkan ko ye wagati na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ni Faransi kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ hali dɔɔni o de siratigɛ la sa Faransi kɔni ale kelen do k'a ka visa kɔni ni ka o dili sumaya anw ka jamana kɔnɔdenw olu ma fɛn min ye don n'a nataw ye sa ko fɛn min ye Faransi ye a bɛ komi ale kɔni bɛna juru kɔni ni ka o yoba an ka jamana o bolo walasa an ka jamana kɔnɔdenw kɔni bɛ se ka bugunatigɛ sɛbɛn ni ka o sɔrɔ cogoya min na teliya la
Kayi marabolo ɲɛma ni o ye colonel major Musa Sumare a fana ye foli kɛ ni ka ɲɛsin port autonome de Dakar ma olu ma ka tila ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ka tila ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin u ma baara mun kɔni n'u ye a ta ka tila k'a da u disi la ni o ye de ka kɛ firika o jukɔrɔma dondoba kɛrɛnkɛrɛnnen firika yɛrɛ kɔni ye ale daminɛna mɛ kalo tile 14 min n'a kun bɛ taa cɛ mɛ kalo tile 23 san 2024 jamana marabagaw olu ye kunnafoni di ka bɛ mɛ kalo tile 14 tɛmɛni san 2024 u y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ni Chiniwaw ka cakɛyɔrɔ belebeleba dɔ kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min n'u ye bɛn ka fɔ ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko ni cakɛyɔrɔ belebele ni kɔni mina an ka jamana ka Etiom ni ka ale labaara Gulamina yɔrɔ la Gulamina ale bɛ an ka jamana kilebi yan fanfɛla o la ko ni baara in kɔni mina kɛ sababu sa Mali kɔni ka se ka kɛ Etiom bɔla ba ye diɲɛ seleke naani o kɔnɔna la ka ladɔnniya ka fɔ ko Etiom kɔni ye fɛn min kɔni ale de bɛ kɛ sababu ye sa ni ka bateriw ka olu dilan telefoniw ka dilan ni olu ye ka tila tuguni ka bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ dilan ni courant ko Etiom de b'o bɛɛ kɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Moritanikaw ka jamana o kɔnɔna la Moritani jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Mohamed Ould Abdel Aziz ye min n'ale kɛra jamana ɲɛmaa ye san 2019 ka taa se san 2019 ma ale yɛrɛ kɔni ye ɲangira kiiri tigilamaw fɛ décembre kalo san 2023 min ni a kan ka san 5 kaso datugu ka o de kɛ kɔni y'a ka sɛbɛnfura ni ka o ladon mɛ kalo tile 15 san 2024 wulafɛ yan fanfɛla o la ko a kɔni bɛna kɛ cɛbɔ ye kalafili min ni a bolodalen don ka juin kalo tile 29 natɔ o ma kɔnɔ a ka kuma lase la o y'a yira ka fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ ko maa damadama kɔni bɛ a jɛ walasa a ka kɛ cɛbɔ ye ko yanni lɛrɛ 48 cɛ a kɔni ka sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka dafa. Senegal la jamana ɲɛma ni o ye Basiru Jomaye Faye ye ale kɔni bɔra a ka jamana kɔnɔna la kunu sɔgɔma ni ka i kunda Nigeria ani Ghana jamana o kan min ni a bɛna lɛrɛ 48 bɔ ɲɔgɔn ye kɔni ka o kɛ nin jamana fila o kɔnɔna la a taa kun ye fɛn min sa o de ye a bolodi ɲɔgɔnmaya ni ka o sinsin a ka jamana ni jamana fila ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ kunu kɔni a sele Nigeria jamana o kɔnɔna la a Nigeria jamana ɲɛma u kɔni ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni o ye Siwaju Bola Ahmed Tinubu ye a kɔni ye a bisimila kuma ɲɔgɔnyaw kɔnɔna la sa u ka kuma fanba kɔni o bolila u ka jamana ka tagaɲɛ o kan. An bɛ taa Burkina Fasokaw olu fɛ yen nɔ u ka usine belebele dɔ kɔni u kan ka dayɛlɛ min ni o y'u ka tamati usine ye min ni sefawari miliyari 5 de kɔni donna a la a bɛna kɛ sababu ye ka maa 5000 ni maa 100 ni ka olu de ta baara la. An bɛ taa Cadikaw olu fɛ yen nɔ u ka conseil constitutionnel la olu kɔni ye jaabi kɔni ni ka o bɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Mahamata Idrissa Déby ale kɔni kɛra Cad jamana ɲɛma kura ye min ni ale bɛna san 5 ni ka o de kɛ fanga la Cad jamana o kɔnɔna la Cad an bɛ se k'a fɔ ko a kɔni ye tako kelen ni ka o de kɛ ka sababuya kɛ 100 a wulila k'i jɔ ni 61 de ye. An bɛ to Cadikaw olu fɛ yen nɔ hali sisan nɔ fɛn min ye Cadiyanw ka maa min kɔni ni ale bɛ Union Africaine o ɲɛmaya la ale kɔni bɛna bɔ a la février kalo san 2025 a nɔ bɛna labila ni maa minnu ye sa olu kɔni dɔ de ye Kenyaka dɔ ye walima Komorka dɔ ye. Cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ tungarankew olu ma n'an ko ale ma ko Centre d'initiative pour une migration sûre olu maaw kɔni ye weleweleda bila kabi mɛ kalo tile 14 san 2024 u ka bɔlɔlɔsira fɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye tungaranke maa 60 ye minnu n'olu kɔni tununnen don kabi avril kalo tile 19 tɛmɛnen o la u kɔni bɔra Nɔsɔtikaw olu de fɛ yen nɔ min n'u kɔni donna kurun yirima dɔ o de kɔnɔna la a bɛ tile 25 bɔ bi u kɔni nɔ o ma ye kuma tɛ baton yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma u bɛ ka ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ halisa ɲɛ ma se ka da ni maa ninnu kɔni kan hakili la kɔni ko basi kɔni tɛ a ma olu ni na u kɔni ma ja o bila nka u ye maa damadama tɔgɔ ni ka olu fɔ u ma u ka jamana kɔni ni ka o fɛnɛ
fɛnɛ fɔ a yirala k'a fɔ ko maa ninnu kɔni dɔw la kɔni ko Bamalen Keita o b'a la Musa Kamara ka taa se Samba Kamara ma Abdoulaye Wage Musa Kanute ale ni Adama Maiga ni maa ninnu kɔni tunnen do ni wagati na nga u ka jamana kelen kɔni o ma se ka fɔ ka kunnafoniya ni ka o datuguni Chine jamana kɔnɔna ye Chinois ka jamana ɲɛma ni o ye Xi Jinping ye ale ni Russie jamana ɲɛma ni o ye Vladimir Putin ye kunu alamusa ni jamana ɲɛma fila ninnu kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya u ka kumaɲɔgɔnya fanba bolila fɛn min ka o de ye u ka jamana fila ka bolo ni ɲɔgɔnmaya bɛ se ka sinsin cogoya min na walasa ko tɔw bɛ se ka sabati Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi jumadɔ in na ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan yani an ka kunnafoniya datugu sa an ka maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u bɛ an lamɛn sanga a n'a ka wagati ni o ye dɔw bɛ tali kɛ Burkina Faso Niger Senegal la Gabon Libreville ka taga se Faransi États-Unis ka taga se Italie ma o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛɛ bɛ ka an filɛ yen nɔ ni wagati in na n'an taara Gabon Libreville la an bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin Modibo Sisoko ale ma ka taga se Bajalo Dembama ni bɛɛ lajɛlen bɛ Gabon jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna sa Libreville la n'an bɔra yen nɔ an b'an kunda États-Unis jamana kɔnɔna o kan n'an taara yen nɔ sa an bɛ taa foli ta ni ka ɲɛsin Mahamadu Fofana ale ma ale sigilen bɛ États-Unis jamana kɔnɔna kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na a ye continue a k'an ka video ni ka aimer ka tila k'a partager commentaire la aw bɛ k'an filɛ jamana minnu na a ka olu fɛnɛ bila la an b'aw ka foliw ni ka olu kɛ halisa ala ka tunga jan an ka tungarange kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na aw maa minnu bɛ tunga fɛ ala ka segin n'aw ɲuman ye ka na an yɛrɛ fana ɲuman ni ka o sɔrɔ yan nɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ fɔli la fɛnɛ aw ɲɛna k'a fɔ ko nin wagati in na fɛn min ye entreprise Janginɛ construction ye olu de ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ i jigi kɛ entreprise Janginɛ construction ye u b'i ka so jɔ fo k'a ɲa k'a ban pewu ni k'a d'i ma ka sɔrɔ i ma degunba ni ka o sɔrɔ a la i ni maçon ma se ɲɔgɔn ma i ni sojɔla fosi ma se ɲɔgɔn ma biriki man ka so labɔ cɛncɛn man ka so labɔ o si tɛ entreprise Janginɛ construction ka baara la i ka so bɛ jɔ k'a modifier fɛnɛ k'a d'i ma n'a sɔrɔ i ka so jɔli daminɛ i n'i ka maçon ma ɲa la i b'u wele u bɛ taa i ka so ni ka a bayɛlɛma tuguni ka kɛ kura ye k'a d'i ma ala maa minnu bɛ yen nɔ k'aw ka so jɔlen bannen don aw bɛ fɛ ka modification k'a la u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ o tuma la a ye entreprise Janginɛ construction ma a y'u wele walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ sojɔko la cogo min na ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma